mutisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfé walasa kaw kunafoni jele nadira adama dema ibifa ka soro fe mebleda ma fin kelen fen benno ani kunafoni kaka kunafoni nyuma odela anga ni jabarni so ndo lumière tv anga ulika joko ni benembe ka kunafoni jele ka taka doma adi chogola ana adi chogo numana sana nga do kunafoni kono amba fo maoye kundiya mi ko ngata kunu yorola seke kunuta ajarari ambitla ga fo bamana ko kumana ko angata ko labanye buliye groupe lumière ulube labena ka uka nyina sam duru o nyene jewu ka continuer nala sona ma sibrinata naga kanye tani woro aminyon soro parler de la culture là au ka terrain synthétique mbe ndo e gazon be terrain minka aminyon soro mimbe se kato kuna funi dilaw audiovisuel no ye télévision mo ana radio mo ka fara VBTV mo ka uluni artiste musicien no ye foli kalawiye ani munu bi dongili da ulubi ta ke forba mugula niyata ka laje o kenga amina laje jombi gaye awere be se ka bla commentaire la laje baw o ka 5 afamu donc an koni kuna fundilaw ambi kuna fundilaw de supporter yen o fana ko fe awnyeben ni ye quartier mi mbina ke concert mi mbina ke nala sonama sibri le 12 juillet kalokura out le temps anifla nala sonama café des arts kono ambinyo soreno awnyebe artiste munani no ye artiste belelba nuye awasilla Chacha Baro Princesse Seida obutubla uflane de bela nala sonama adon membe se kato adama do minusenya kosebe kata fara artiste chaman ka ani comédien chaman fana bina nyon sore membe se kato ko mbija neni foriko sans concert duma sans concert nyuma sans niso janima aforiko amina donga kuna foni nani miye odeye anga finitugu noye forces armées maliennes uye chesirike ka wulika joke ninkle labay nuna membe se kato majugu munubanga jamana kono kadama dew japapa kadama dew lasira kadama dew ke mawiye mamunundu ti adu ke chogo bay bisigi yoro ukoni wulika joko ni kelendo kanye suma kani majugu nu ku kadauchi ofana ko fe yoro dobi wele ko tinjamban nale bi karjiba karafe ararus gurma o marala sanni kata do gawo marala no ye mauti bamba marala abi foyer ma ko tinjamban mali fintugu koni wiye barig no ye bargon belba mundu bu sansini gazo ka kono kafa no ubata kabo ba bolo doina kanana ba bolo doina ni obe bona Algérie kana mali kono o koni ye tasuma wuli ala akera juma doyere wa soro o dugu yera ma o kumbi selila selikene yana ka bo o ti unyeti fole ni shishi jugute shishi mimbe ka wuli ka bonni bargo nu chilila wa ambi afo ye fana senni oche o kunye yorbo le ko zorhay bato yere atakera village mina o fana o kumbe ka o bara nyona kilinke no wa ala yake ko mombil do kumbe mombil juguba do tesama jugu kumbo o mombil nkono o kunyo fana susu o don kelen ka anaka konna feuna konna mau ko bela jeli ni lata kiyama donc anga fintuga nga folibuye kosebe wa o fana kofe Tombouctou Gao Meneka Tawdeni ani dugu chama fo moti marala o koni ye tasuma bon majugu nunka ni tlelaba nunkono wa anga chef d'état-major général général Omarou Diarra ana jenyon o koni ya jira ka foko kelen ko ni adamina to e kuraye koy wa kati dabla fo victoire finale amba fo kala kase kadi anga finituguma nambore ambi ta anga finitugwaro fanfe précisément abi fo munuma ko ina fo douane malienne ulu fana ye wulika joni barake u ka selil minwela ko selil anti drogue ulu koni ye wulika joke ka drogu chama bamine drogu mun ni abi fo mima ko fura kise juguba no abita fo 27
dose ni y'a min kɔni a b'o o de lase ma an ka finitigiw n'o ye an ka i n'a fɔ soldat de l'économie ye u kɔni ye wulikajɔ kɛ k'o camanba de minɛ u y'a minɛ fana wa ni maa min fana ka baara dɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ kisi nin ko ninnu tɔɔrɔ ma o fana kɔfɛ hali sisan an bɛ to an ka maliba kɔnɔ n'o ye fasoba ye bi dɔn ye yɛrɛ n'o ye bi i n'a fɔ 9 juin lundi an ka finitigiw ka ɲɛmaayaso an bɛ se k'a fɔ an ka malidenw ka ɲɛmaayaso an bɛ se k'a fɔ k'an ka présidence n'o ye Kuluba ye olu kɔni ye a bɛ wulikajɔ dɔ kɛ n'o de ye ka drapeau yɛlɛ kɛ ka ɲɛsin AES drapeau ma AES drapeau a yɛlɛtɔ la l'hymne national kɔni u y'a kalan o waati kelen a tun bɛ ka kalan Burkina Faso i n'a fɔ u ka palais la o waati kelen a tun bɛ ka kalan Niger o ka palais la wa an ka finitigiw camanba caman tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara an ka jamana maraba caman kan gouvernement tun bɛ yen CNT maaw tun bɛ yen hali Maliki Jaw n'o de ye CNT ɲɛmaaba ye a n'a ka cɛden caman tun bɛ kɛnɛ kan maa caman fana tun wele kɛnɛ kan min bɛ se ka to bɛɛ bɛ kɛ seere nin ko in na an ka janjɔnba n'o ye AES janjɔnba a kɔni a kun bɛ ka fɔ sɔgɔmaden na a kɛra Bamako waati min na o bɛ ka kɛ Niger a waati kelen n'o ye Ɲamaya a bɛ ka kɛ i n'a fɔ Wagadugu waati kelen n'o ye Burkina Faso faaba ye n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to kunnafoniw kan an bɛ taa précisément AES jamana dɔ la n'o ye Niger ye Niger aw k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔni ye wulikajɔ ni baaraw kɛ baara minnu ni o de ye sɔrɔ a bɛ se ka yakubaya cogo min na a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na yɛlɛma bɛ se ka don kaw la cogo min na wulikajɔ n'o baaraw kɔni o tun bɛ ka kɛ i n'a fɔ Nigerkaw fɛ yen nɔ précisément u ka ɲɛmaayaso n'o de ye économiste n'o ye sɔrɔ bɔndaba n'o ye sɔrɔ yɔrɔba ka trésor i n'a fɔ public kɔni k'a fa ka tila ka baaraw kɛ ka ɲɛsin siraw ma ka siraw dilan k'o ɲɔgɔnna caman kɛ a kun bɛ ka kɛ Nigerkaw fɛ yen nɔ wa u ni i n'a fɔ FMI kɔni u bɛnna la n'o ye i n'a fɔ diɲɛ bankiba minnu bɛ yen nɔ fana k'a bɛ financement kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a ka wari in bɛ tila ka segin pourcentage bɛ fara kan Niger kɔni u bɛ wulikajɔ o baaraw la wa n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ an bɛ na Mali kɔnɔ précisément fasoba Maliba n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw kɔni bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to ɲɔgɔn faamuyaliw bɛ kɛ o de la cɛ dɔw bɛ yen n'u b'a wele ko Aliou Diallo dɔw b'a wele ko Aliou Bokar Diallo dɔw yɛrɛ b'a wele ko Aliou Diallo ale ye ADP Maliba min parti min cira parce que parti bɛɛ cira Mali kɔnɔ ani a fondateur n'o kun ye a sigibaa kɔrɔ de kun don a kɔni sigilen bɛ jamana kɔ kan nin waati in na a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ na jɛkuluba dɔ lancer n'u b'a wele ko Front pour la Résistance o jɛkulu in kɔni ale y'a kuma fɔ a waati min na n'a bɛ ka selimafoli kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma donc a bi ko kan ani jɔn de bɛna baara kɛ ani mɔgɔ jumɛn a kɔni ye wele bila ko minnu b'a ye k'u b'a fɛ ko jamana i n'a fɔ fanga k'o ka taa politique sira fɛ ko olu bɛɛ ka fara ale kan ko o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka Mali kɔnɔ yan an ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko i n'a fɔ an ka politique ko précisément ni olu kɔni bi justice la bi bi na olu ni an ka i n'a fɔ fanga n'o ye Mali ɲɛmaayaso ye o kɔni bi justice bolo kan nin waati in na Muntaka Tall na ale de ye avocat kulu dɔ ɲɛmaaba ye a kɔni bɛ ka wulikajɔ n'o baaraw bɛ aw bɔ o la nin waati in na an ka juridiction kɔnɔ min bɛ se k'a to ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a ma n'o ye partout cili ani ka partout daga ci ka partout fana similaire minnu ni parti bolo k'a bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen parce que a jirala k'a fɔ jamanadenw fɛ ko nafa ma ye parti ninnu la wa u ka financement min bɛ d'u ma ko o nafa a bɛ se fɛn wɛrɛ ma a ka ɲi fɛn wɛrɛ yɔrɔ ka tɛmɛ a bɛ don parti minnu nana wa u y'a jira fana k'a fɔ ko élection ko yɛrɛ kana kan ka jamana in kɔnɔ sisan o de kama nafa foyi tɛ parti ko la donc o kɔfɛ jamana marabaw kɔni ye hakilina sɔrɔ hakilina min n'u ye concertation kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma jamanadenw ye nin kuma ninnu fɔ k'u ka parti bɛɛ ci ka bɔ yen fɔlɔ u ye parti ninnu kɔni bɛɛ ci ka bɔ yen sariya min bɛ ka parti ko fɔ fana a voter assemblée nationale la k'o bɔ yen pewu donc sariya kɔrɔ de bɛ na a voter ka dɔ wɛrɛw bila a nɔ na o fana kɔfɛ maître Muntaka Tall n'a jɛɲɔgɔn kɔni ye avocat kuluba dɔ sigi o avocat kulu in kɔni u ye dama kasi kɛ ka ɲɛsin nin ko ninnu ma k'a jira k'a fɔ ko jamana ka ɲangi jamana ka nin wulikajɔ ni hakilina ye a ka bɔ a ma a jaabi kɔni ma di fɔlɔ a baaraw bɛ sen na an b'a ala deli ala ka ɲuman
ala k'a bɔ a kɔnɔ ka hɛrɛ k'a lase malidenw ma k'a bɔ a kɔnɔna na ni le kun ye kunnafoniw ye minnu b'an bolo bi k'o lasew ma aw kana ɲina groupe lumière wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ n bɛ se k'a to o bɛ se ka taa ɲɛ wa n'ala sɔnna ma désormais jɛmukan in bɛna k'aw ye sɔgɔmada fɛ ani wula fɛ vous aurez désormais flash d'information matinale flash d'information soir donc ni kun ye soir ta ye an b'aw fɔ ka waleɲuman don a y'a kan mɛn n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma kunnafoni jɛla mina d'aw ma wassalam. Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya iye ngoluka koniya to Bamakɔ kisɛ ko in Ndawuli mali foli t'a la n pereselen dɔ bi koyi kana jigin an terini kan jumɛn b'aw la basi t'aw la ko bɛ dugu la koyi ko bɛ dugu la wa dugu yɛrɛ bɛ ko la groupe lumière olu ka anniversaire de bɛ yen nɔ le 12 juillet palais de la culture la café des arts yɛrɛ la an ka so jama kunfɛ ja kisɛ bɛ dugu la an tɛ foyi kalama aw tɛ foyi kalama dugu bɛna wuli k'aw sigilen to wallahi tige filɛ tige ye 1400 ani 400 1400 masa ko kɛ 5000 ye n teri na ma cɛ i bɛ se ka na ni 5000 an ka kelen di ma n'ala sɔnna ma n'ala sɔnna awɔ i na 2000 fara ni 5000 tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 1000 ni 2000 fara tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 400 a banna a bɛ ɲa o e yɛrɛ ko k'a bɛ min a bɛ kɛ palais de la culture la palais de la culture o bɛ fan jumɛn palais de la culture u ka kɔfɛla na sa yɔrɔ belebele bada la café des arts kɔnɔna a bɛ kɛ yen nɔ a bɛ kɛ yen awɔ Allah tike filɛ ni bɛ muso dɔ kun ŋana dɔ kunkolo la yan nɔ dɛ ko awa sera e ni muso in ka di ne ye koyi yɔrɔ dɛ nin fana ye mun ye jɔn mariki ma ɲi dɛ ninnu bɛɛ de invité len don an pa ka taa Burkina ninnu bɛɛ de invité len don ni ko tɛ kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ an ka tugu a kɔ a ye tugu n kɔ n'ala sɔnna ma n'aw sera aw tɛ fɔ aw jigi kɔ nin ko in tɛ kɛ basi ye abada mun n'a bɛ dɛsɛ problème fosi t'a la est-ce que a ka ti wari yɛrɛ sara wari da e ye wari dafalen a di an bɛ tila ka wari dafalen ayi juru t'a la juru ayiwa an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma le 12 juillet bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an bɛɛ ka jɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la n'ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye ko min n'a bɛ dɛsɛ hali n'a dɛsɛra kɔlɔnw b'an fɛ yan baw b'an fɛ yan an bɛ se k'olu yɛrɛ da jɛngɛ k'o dɔ fara en même temps ni diɲɛ badi de bi yɛlɛ an bɛna yɛlɛ yɛlɛ ko fa mi e ɲinɛ sɔgɔ kari ko comédien jɔn jɔ comédien baden u bɛna balo bɛn ne ka di wa bɛn ne ɲɔn tɛ fana maliden nu anw kana sɔn ɲɔgɔn buru jama bɛn ne ka di wa bɛn ne ɲɔn tɛ fana fasoden nu anw kana sɔn ɲɔgɔn kɔniya ma. Salut tout le monde, nga foli be aw bɛɛ lajɛlen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ Lumière TV de kɔnɔna la a ka 5e anniversaire sera ka ban donc le 12 juillet an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ café des arts kɔnɔna la o tɛ yɔrɔ dogolen ne yɛrɛ Chacha Baro ne yɛrɛ bɛna kɛ a don su ani artiste caman an bɛ taa bila danden de la yen don aw ka bɔ dɛ i b'a fɔ ko kɔnɔkulu bye. balimakɛw n balimamuso électromina de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔkɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya